Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala ka chideme nebo tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala ka chideme. Alhamdulillahi rabbil alamina wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbalma folini wala nyumando e awtay ni watina aw munu sogole banna Cherif la jabarani sanfe jamanen kono jamanen koka ambanyina Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka kisina ka hina anaka barka jidile alaka o kenen aw bela jelenka biwajulu kene kono ambe bamako yirimajo kado bugula an karamogo alhaji mama famata aleka zawiya bakonnana lada sigilimba fe abe sanchaman bo dogokun be duaw donke ka nyesi slame bela jelema krenkrenya ambe jamana min konnana basigi ani ben sabatile akonnana ka kayni Allah subhanahu wa ta'ala ka wele kanye naba fo ayun wele ne ala bawjabi hukmu konnana ka be alam saduma Novembre kalotle wolonvla ka be alamsa doma Novembre kalotle wolonvla samba flani tani kononto kalan dowu kunchelen ko an karamogo baw ulu ye wajulu kene sigi ka blasirali ke ani duwawu nafa munun bala ka walawalali ko la a barakun folo o be kanga Cherif kefe no ye Muhammad Lamin Haidara ale min ye nyaro karamogo alaka hinala o modenye min soro la ka la selila anga jeka nyima daw fe banga o be do abara kononan o de bismillahir rahmanir rahim odi sebi me aljina dawka kuma islama ni bi baro barake ibi sin ala toy ka ala fu ka ala barkada o ko fe am nga foli be kata alislama che ana musu bela jili ni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam foli min damine kishi na chamanje hinay na labay barkay kishi odi el bey ni ay an sigile ben kenenga kishi di be ni kishi te an sega sigi fiu kishi bete ka fo mba aw kanda kado aljina kon ay basigi de kishi bey kishi kilinya kishi mo odi salamu yi nous soro la yoro yoro futneti dui kuma ambe folo o foli kaina kishi ko fe hine o de fin bela jeli nu ya alakira bayin togo sallallahu alaihi wasallam o mab'us rahma imai hine mana fo yoro alakira bi fola alako ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin أقول لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم الله أكبر ما على كلام المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي هنا تي إما شحمة تجاني بكما كتاب بيمونو أباف اللهم صل وسلم على عين رحمة الربانية أكمني على كلام كفورورو dala iduna alaka hinen da madinga kono o di koso alay hine bla foli kono nana kishi kofe o kofe barka o be ka foli dafa nu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh o di koso a foli buyena barka fo ablala seli tahiyya kono nana o kuma ni barka te fen o fena o kɛra ko langulu ye ni barka donna fen o fena o kɛra koba ye o de kosɔn an ka foli ka ɲi anw fɛ foli man ka kɛ foyi la silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ nin kan ni nin ka kusa foli bɛɛ lajɛlen ni ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ni a ye ɲɔgɔn fɔ ni foli ka ɲi o ye dugawu bɛɛ lajɛlen bannen de
odila alakira bayin sallallahu alaihi wasallam abafo ko ale mandin nu shina nyoma ni kanui ka nyon fo ni kuma kanyi kala bu fla bela jeli julmu wara kabula ke bafo ni jili fura jara abi wara kabo jili shuna chugumna ni islam fla benaka assalamu alaikum fo nyoma o ti sura fuli sila fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh o kuma ambe folo la ni munye anyu ye alakira muhammad mustafa sallallahu alaihi wasallam ambe cheminga kalula ambe cheminga kenaka andara chemin kama akasana yele du kata ala ziyara ninga tabo alai tumamina ne ala jena ani alakira ka nyo ziyara ka debon kala kodola ka alakira son kodola ka alakira valeri jirana ni fendoyi ala isiradi alakira sallallahu alaihi wasallam utama kono asili sana yele la sangabala asira abalma kira to bela jilima kuma sunyana kafo kira dikabu o kote de jibrila diko kira ma ko sunya ila ku fofolo Allahu akbar kira ka soroka sunya abalma kira wala ka foni fulika jimeyi salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh o yoro fulika zigi kirama o kuma femi mbu fe kira hakela an kira valeur la o ka soroko fo kirai kira sallallahu alaihi wasallam atemani balma kirawla asele Allah subhanahu wa ta'ala ma ni qur'ana ba fo kani ala kere ba fo nyafi mana jema do ko ba fo qalana atefe fa kana qaba qausaini awadina asunyale ala ka sebaya bela ka se ala ka hadra bekono ala kila ala ko amakan fu bamba do la fulte ko dini de ako ala maniti fuli kan don da do min era ala foni fuli kami ala era ala kila la don ya tahiyya la yoro la opmo yoro la sa ala kila ko abi sabara bo bado ala kila ni daba vute kili sallallahu alaihi wasallam ala kila sele ala ka sebaya kono ala kila ko abaka sabara bo asela kwa bi yela ala ka sebaya tapika ala kuma na muhammad mustafa fe ako yela sabara bo kun ye munyi sabara mbina bo kun jime ngama ala kila banya ala jabi ako mina sabara bo kun jime na yayin ala ka sebaya tapi nabila musa uyika kila badoy uyika kila kanni doy ayra togo fole du fe ina kuma tour sinay kulula ye jingi fe dama donala ko abi yele ni sabara ye kuluka ikwa makaka ka sabara bo asela ka kulu ala ka yoro barkamay uyu kuroje ula osoni neka ika ne kuroje ne ado yandi ka bo yoro be yam barka ka bo yoro be odi koso ne go minga sabara bo ka yele tapinga Allahu akbar ala ya mustafa jabi sallallahu alaihi wasallam ala ko muhammadu kana sabara bonne ala yelani sabara tapika ka furkinai Allahu akbar wallahi ala ko ala kirama ko aka yelani sabara tapika ka mo kilago kilado ka sabara bo kuli jeni nga ala ka sebaya tapika ko ala kila ka yelani sabara ya ka furki chugo min kadai Allahu akbar o kera kuma mina aye mundi fo yoro la ako muhammadu anta habiballah ni ala kanu badi o kuma ma kanu ba ka foiti itoro ma kanu ba o ka foiti itoro o yoro la ala kira yin nga sallallahu alaihi wasallam ako eko ne musa ibrahim khalilullah ego ibrahima yi teri dugu koloka o de era ala teri foiti fe ni ibrahima te o kuma ne doro jime ako ibrahima yi teri mo teri akadiyi nga nama ben abifara ako ibrahima yi ne teri dugu koloka nga ni nama ben teri mseka chen o kuma ko ne mu ko anta habiballah ke ne kanuba ke ga foiti ne toro
maa kanuba ka foyi t'i tɔɔrɔ bamananw bɛ zana dɔ da ka jogo o jogo b'i jugu la a si b'i ɲin na nka i ɲin ta o t'i tɔɔrɔ fiyewu ko an ta habiballah e ye ne kanuba ye k'e muhamadu ne jɛnna e ma e ka foyi foyi t'i ni ala tɔɔrɔ a ko o kɔfɛ a ko isa uruhila i ye isa da k'u ye e ala ka ni ye ka isa da fata la ka ba ka isa la i ma fa kɛ a la ko e ala ka ni dilannen ye isa ye o tuma i ye mun kɛ ne muhamadu mustafa ye sallallahu alaihi wasallam a ko ne ye isa da ka n ka kabakow de dafa n yɛrɛ ala ka kabakoya k'a dafa ni isa de ye n ye adama da ba t'u la fa t'u la ka na hawaw da fa kɛr'u la ba ma k'u la o tuma n ye isa fana da ka ba k'a la ma fa k'a la ka ne ala ka kabako dafa o tuma n ye isa kɛ ka n ka kabako de dafa a ko yala i ye mun kɛ ne ye a ko e muhamadu ne ye e nɔɔrɔ bɔ ne ye ala subhanahu wa ta'ala nɔɔrɔ yɛrɛ la sallallahu alaihi wasallam o ko an ka n'o min fɔ dɛ an b'o de fɔ piyan ala kira nɔɔrɔ bɔra ala yɛrɛ nɔɔrɔ la o de la Sheikh Ahmad Tijani ko yɔrɔ la a ko aynu rahmatu rabbaniyati wal yaqutatul mutahaqiqatil ha'idati bi markazil fuhumi wal ma'ani o de la jawatul kemali se ka kala ka se 7 ma fo ala kira kana kuma minnu b'a kɔnɔ Sheikh Tijani ko jawatul ma'ani kono jawatul kemali kono a ko aw t'a dɔn ala kira ye fɔnisire kabase de ye wa kuma min na ni kabase fina bɛɛ mago bɛ sanji la waati min na kaba fini bɛɛ jigi dalen san kan o bɛ suran min kan k'u bɛɛ ka ala kira de bɔ bɛ ɲɔgɔn ye a tɛ ala kira bɔ fɔnisire la Sheikh Ahmad Tijani de ko ten a ko yala anw t'a dɔn ala kira hakɛ la wa ala ka donda de ye ala kira ye wa ala ka dalu yɛrɛ yɛrɛ de ye ala kira ye ala ka dalu yɛrɛ de ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam Sheikh Ahmad Tijani ye fɛn fɔ jawahirul ma'ani kɔnɔ ala kira ka sallallahu alaihi wasallam a ka bon hakili kɔnɔna ma wa a yɛrɛ ka dɔgɔn a tanu yɛrɛ la o de la Sheikh Fayaji b'a fɔ a b'a fɔ afi rasul bil hashimi yushabahu haramun alal iyanu ijadu mislahu a ko yala mɔgɔ bɛ se k'a miiri kunkolo la wa ou bien hakili bɛ se k'a jigiya wa ko ala kira ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ wa ou bien fɛn bɛ bɔ bɛ ɲini hasiminkaw de ye wa k'o tɛ yen ko ala yɛrɛ a kɛ haramu ye ale yɛrɛ ala kan ala kira yɛrɛ ɲɔgɔnna dali ala t'u kɛ dugukolo kan o tɛ kɛ dabɛn ye ala y'o kɛ haramu y'a yɛrɛ kan a ɲɔgɔnna ma da wa a ɲɔgɔnna tɛ da ala y'o kɛ haramu y'a yɛrɛ kan o ala kira in an b'o de ka kusamandiya ka bi su in na o tuma ala ye nin fɔ a ye ko n ye e yɛrɛ ala kira nɔɔrɔ da ka bɔ ne yɛrɛ ala nɔɔrɔ la n badenw o kuma tiɲɛtigiya bi sabati ni mun ye dalifɛnw ka dali kɛnɛkɛnɛ na n'o ye adama ye adama yɛrɛ cogoya lajɛ kɛ n'i y'o lajɛ adamaden dango lajɛ i bɛ muhamadiya de ye ala ten ni adamaden dara muhamaduya dango la adamaden fana taamana ni muhamadiya de ye adamaden ni ye mimu ye ni ye hawe ni ye mimu ye sen fila ye dalen o bɛ bɛn muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam n'u bɛnna ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ala ye adama daw dango la kuma min na a nana ala a nɔɔrɔ min maralen don dɛ a nana o nɔɔrɔ in da k'o bila adama na n'u ye ala kira nɔɔrɔ ye sallallahu alaihi wasallam shetana kunna ko ara nɔɔrɔ in de nɔfɛ n'u tɛ jusatu in ko tɛ o nɔɔrɔ min donna adama na adama bɛna wuli ka taama a taamana cogo di ala ye yamaro k'a ka wuli ka taama a taamana cogo di adama taamana la ilaha illallah muhammadu rasulullah de o de ye adama taama hali sini adamaden bɛɛ bɛ ka taama n'u ye an daan bɛ ala kira dango la an bɛ ka taama n'u ye n'i teliyara a ma taama na i bɛ bɔ ka bin n'i ko i bɛ boli n'i ko i bɛ taama i bɛ bɔ ka bin adamaden n'i bɛ boli la k'i bɛ boli teliyama i bɛ bin wa n'i ye taama yɛrɛ teliya i bɛ bin o benjogo kelen la mun de y'a kɛ i tɛ se ka bɔ muhamadiya in kɔnɔ fiyewu o tuma ala y'o kɛ ala kira ye bonya ye sallallahu alaihi wasallam ala kira ma da o ma ala yɔrɔ
a ko ye Musa kɛ e yɛrɛ Ala kuma ɲɔgɔn ye dugukolo kan. Musa kalamallah ko Musa ye e yɛrɛ Ala kuma ɲɔgɔn ye dugukolo kan. I bɛ Musa Jibrilati n'a cɛ Ala i ni Musa de bɛ kuma Turu Sinayi kulu la k'i y'u bonya kɛ Musa ye. O tuma i ko ne ye kanuba ye bɛna mun de kɛ ni Alakira ye sallallahu alaihi wasallam. A ko tiɲɛ don ne ni Musa bɛ kuma an bɛ kuma Turu Sinayi kulu la. Musa ti ne Ala bɔfan kuma in bɔfan dɔn a ti ne yɛrɛ Ala ye yɛrɛ. Parce que kitabu dɔw nana ni Ala bɛ kuma Musa fɛ dɔw ko Musa bɛ kirin ka ben a bɛ wuli ka kumakan in sɔrɔ a yɛrɛ la a bɛ wuli n'a ye b'a fɔ ni kirin ye dɔw bɛ u bɛ jinɛ kumaw kɛ cogo minnu na dɔw ko ten dɔw ko ayi kumakan in bɛ bɔ Musa ni côté bɛɛ cɛ a t'a bɔ fan dɔn mais don min Musa y'a laɲini k'a bɛ fɛ ka Ala yɛrɛ ye a ɲɛna Ala kunba kama Ala ko Musa e tɛ se ka ne ye Musa ko ne bɛ se k'i ye n bɛ fɛ k'i ye Ala ko Musa kulu filɛ n'i ye kulu filɛ ni i sera ka dɔ o filɛli kɔrɔ dɔ la i bɛna ne ye Musa ye kulu filɛ Musa sɔmina ni nɔrɔ dɔ ye kulu la nɔrɔ in jiginna kulu kan dɔrɔn kulu yɛrɛ kari-kari la Musa yɛrɛ bɔra ka ben Musa kirinna Musa ma ɲɛdɔn a ko tɔ la bilen a ko n ka Muhamadu Mustafa a ko n y'u kɛ Musa ye mais ne ye se ne yɛrɛ Ala ka sebaaya tapi la dafɛn ma se yen wa dafɛn di se yen ne ni e yɛrɛ surunyana ɲɔgɔn na e yɛrɛ Alakira ne ye e de ye i y'a faamu wa e Alakira ye ne Ala de ye ɲɛna n'o tɛ dafɛn wɛrɛ ma n ye wa dafɛn wɛrɛ tɛna ye ne ye Alakira Mustafa tɛ sallallahu alaihi wasallam o de la Alakira jigintɔ Musa ye nɔrɔ min ye kulu la dɛ Musa sɔmina o nɔrɔ kasa la Alakira nɔfɛ a n'u nɔrɔ la Alakira nɔfɛ fo Musa ye dɔ ka Alakira kuma ɲɔgɔnya dɔɔni inshallah an da bɛ se o ma o tuma Ala ye nin kɛ Alakira ba in ye sallallahu alaihi wasallam Alakira sigira k'a fɔ Ala ma a ko i ka kiraba dɔ bɛ yen ko masa Suleiman i ye masaya d'a ma i m'a ɲɔgɔn di dafɛ si ma fo a yɛrɛ ye dɔn ko arabi habuli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dika Ala i ye ne Sulemana sɔn masaya min na i kana ɲɔgɔn di dafɛ si ma ne Sulemana kɔfɛ bilen ko i ye Sulemana sɔn ka fiɲɛ k'a ka yɛlɛnka so ye ka Sulemana sɔn dɔnni na k'a sɔn masaya la Sulemana de tun bɛ jinɛw mara ka jinɛw bila baara la i m'a ye wali ɲuman dɔn bɛ kow la dɛ wali ɲuman dɔn bɛ kow la i m'a ye ni buba magara jiri la a b'a ɲimi n'a magara fini na a b'a ɲimi est-ce que fanga bɛ buba la k'a bɛ se ka jiri ɲimi wa fanga bɛ buba daji bɛ se ka fini ɲigin wa tuma min na ni masa Sulemana ni jinɛw ko k'olu bɛ ko dogolenw dɔn ni Ala ye dɔnni fitinin min d'u ma k'u bɛna yaada ni dɔnni ye masa Ala ye kabako juru la ni Sulemana ye Sulemana nani dɔ jinɛw kunna Sulemana fatura jinɛw m'a dɔn an bɛ ka kuma in de tigɛ a cɛ ma Sulemana fatura ni jinɛw m'a dɔn kuma min na Sulemana tangaranbere dɔlen fɔ buba de ye Sulemana ka tangaranbere ɲimi Sulemana bɔra ka ben kuma jinɛw y'a dɔn baara dabila k'a fatura buba ye ɲumanya min kɛ jinɛw ye dɛ ni buba magara fɛn o fɛn na jinɛw de bɛna ji bɔn a kan k'a ɲigi jinɛw de bɛ ji bɔn fɛnw kan k'a ɲigi buba ye o tuma a b'a ɲimi n'o tɛ buba daji se ka foyi ɲigi o tuma na an k'a dɔn sababu ye koba ye an kana kɛ fitinin wale ye an ka sababuw ma nin y'o yɔrɔ ye jinɛw bɛ ka wale ɲumanya dɔn kɛ buba ye o tuma na anw bɛ se ka kɛ fitinin wale ye Alakira ma cogo di sallallahu alaihi wasallam Alakira min kɛra anw ka sanuya tigi ye Alakira min kɛra anw ka dali kun ye Alakira min kɛra anw ma sababu ɲuman ye Alakira min kɛra anw ma nɔrɔ ye anw bɛ se ka fitinin wale o ma cogo di n baden o tuma jinɛw sera ka wale ɲuman dɔn kɛ boba ye k'a barikada mun kosɔn anw tɛ se ka Hasiminkaw den barikada o tuma anw k'an ka mawuludu kɛ ka Alakira barikada k'a jira k'a fɔ Alakira nani a diyara an ye o tuma o yɔrɔ la Ala ye mun fɔ Sulemana ye Sulemana ye nin fɔ Ala ye kuma min na Alakira y'a fɔ Ala ye k'u ye nin kɛ Sulemana ye ka masaya d'a ma a bɛ yɛlɛ fiɲɛ kan jinɛw koron n'a ye dafɛn bɛɛ lajɛlen koron n'a ye yala i bɛna mun kɛ ni Alakira ye sallallahu alaihi wasallam
ala ye alakira jaabi a ko e muhamadu n ye fɛn kɛ ye min ka bon nin bɛɛ ye a ko n ye shafa'atul kubra di i ma bɛɛ dɛsɛnen ye kɔ bɛɛ kamana guwanen ye kira bɛɛ kun sululen e kelen de bɛ se ka wasa k'i dɔ kan ni ala subhanahu wa ta'ala de ye a ko n y'o d'i ma kiraw cɛla a ko ma d'aw ma koyi e muhamadu ne ye dali yɛrɛ kɛ e kama e muhamadu sayyidil qawleni wastaqalayni e de ye kɛfɛ fila kuntigi ye tawhidi cɛw fɔra ɲɔgɔn kɔ nin yɔrɔ in na dɔw ko diɲɛ ani lahara dɔw ko jinɛ ani adamaden a mana kɛ fɛn o fɛn n'i y'a mɛn jinɛ ni adamaden de don wa olu de ka jugement bɛ yen a kɛra diɲɛ lahara ye o fila bɛɛ kɔni ala kɔni muhamadu e de ye sayyidil qawleni wastaqalayni o tuma alakira de ye dabɛɛ bɛɛ lajɛlen kuntigi ye o kɛlen alakira wasara a ma d'aw ma koyi kiraba ye ma ɲinɛ a mandenw kɔ fiyewu a ko ala n b'a ɲini i fɛ i ye dawuda i ye lajarabi s'a ma k'a ka kiraya bɔsi a la a y'a dama kasi e la i ye jurumu yafa kɛ a ye k'a ka fɛn bɛɛ segin a ma o tuma ne ni n ka mandenw donna i gasi la yala i bɛna mun kɛ an ye ala ye layidu ta alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ni mina fɛn di i ni mandenw ma ni u filila n'u sigira ni ala ma n b'u yafa deli ɲini o don ye astafurulayi di alakira n'a mandenw ma o de la kuma bɛɛ alakira tun bɛ astafurulayi kɛ dɔw ko siɲɛ 70 dɔw ko a ka ca o yɛrɛ ye de b'u don waliya dɔnni hakikaya dɔnni cɛw ka dɔnni ala de y'a di alakira ma nin yɔrɔ in na o don o la Abu Hurairata b'a fɔ ko alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ala ye dɔnni 3 d'a ma n'a ka di i b'a fɔ dɔnni bɔrɛ 3 n'a ka di ala ko kira ye ala ye dɔnni 3 di kira ma dɔnni kelen o ye sariya dɔnni ye sariya dɔnni ni maa min y'u kala i b'u si dɔn o ye sariya dɔnni ye o bɛ n'a fɔ dɔnni fara ni y'u kala i b'u si dɔn dɔnni kelen o ye alakira ni ala cɛ gindo ye o ti fɔ dabɛn ye dabɛn t'u si dɔn a dɔnni kelen o ye alakira yɛrɛ ka dɔnni ye n'a ye cɛ minnu kan a b'a fɔ olu tulo kɔrɔ o ye waliw ni kutubuw ni arifinaw ye o dɔnni kilasi t'u sɔrɔ karamɔgɔ t'u dasu di f'i ka sɔn cɛw ye ka baara kɛ ala ka cɛw ye kira y'a fɔ cɛ minnu tulo kɔrɔ n'olu y'a fɔ minnu tulo kɔrɔ olu bɛ se k'a fɔ i ye o tuma i bɛ se cɛw se yɔrɔ la o de ye hakika dɔnni ye ayi o tɛ madarasa la o tɛ kitabu la o tɛ sɔrɔ f'i ka sɔn ala ka cɛw ye k'u baara ɲɔgɔnya o ka sɔrɔ k'a fɔ i tulo kɔrɔ o bɛ sɔrɔ fɔniseriya sira fɛ o tuma na o dɔnni ni e ko i b'u pese n'i ka kitabu dɔnni ye e bɛ se k'u pese wa n ko fɛn bɛɛ n'a pese minɛ de don n'i ye ɲɔbɔrɛ da sukaro pese basigili kunna o bɛ se k'o poids jate bɔ wa a se k'u bɔ a sukaro kilo ni bɛ pese ni basigili min ye ka taa 100 kilo da o kunna k'u k'o limoro bɔ o limoro bɛ ye wa o se ka ye o tuma o ka sabali an ye an n'u tɛ kelen ye anw tɛmɛna anw bɛ hakikatigiw ka dɔnni kɔnɔ anw ka dɔnni o lagosi yɔrɔ tɛ u la anw ka taabolo lagosi yɔrɔ t'u la anw ka mawuludu lagosi yɔrɔ t'u la 100 kilo anw ne 100 kilo de ye sukaro kilo se k'anw pese a ye sira d'a ma an ka tɛmɛ alakira ko in na sallallahu alaihi wasallam o tuma an bɛ alakira fo k'a barika da ka sɔli hashimiyaw kan an ka ala jɔnba dɔ tun bɛ yen o ko mɔgɔ min b'a kɔ da alakira ka mawuludu la ani mawuludu kɛbaw la ko misali 3 de b'a tigiw la ko a misali fɔlɔfɔlɔ a bɛ i n'a fɔ wulu k'i dɔn k'ale bɛ tulo ka mun na kalo bɛna bɔ wulu tulo kan bɛ se ka kalo bɔli bali wa k'o tigi bɛ n'a fɔ wulu de ka taa tulo ko kalo bɛ ka bɔ k'e bi n'i ye mankan ci ka kalo bɛ don wulu ka mankan bɛ se ka kalo don wa ko a misali 3nan k'a bɛ n'a fɔ soso soso ka taa k'ale bɛ taa kulu fiyɛ n'a dafiɲɛ ye ka kulu b'ale sigiyɔrɔ la k'a ka bɔ yen soso dafiɲɛ soso ka t'i ni da kulu kan k'ale bɛ kulu fiyɛ ko parce que ka kulu b'ale sigiyɔrɔ la o bɛ mun jɛ o ye o tuma maa o maa b'a fɔ k'a bɛ alakira ka mawuludu lagosi ka mawuludu kɛbaaw lagosi a misali bɔ mɔlen i b'a fɔ soso bɛ k'a bɛ kulu fiyɛ ka bɔ a pilasi la a tɛ se
aw ka misali sabana ye muye abe na fa fatofin ma min ga fa juguyara kaka hashidiya bonye fato be fato hashidi be ma min ga fa juguyara kase ga hashidiya fara fainga o ka ta ka ale bita nyegene ke bajila mo so mo kana sego mo nya bajila ala kan be sawa ala ka ko o be se ka mun chen ula o kuma abete ne mamba ka bi nisiri kada alakira ka mauludu kelaw ka ki nida mauludu ka ika minimbari kono ika kutuba kono be aw mole ba fa ni verse ba inde ni se ka fo chana o kuma alakira Mustafa sallallahu alaihi wasallam ala e femi nge se ku chenwa amnata ba lakali ko alakira na do tumam na ale alakira konota ko gladi kuma na ale fe adame glaminga gladi ko ale ko aminata dave ngo kunjigi kono barata aminata chema bang alafe dave mada alafe minga kusani chenyi aminata ni min konota ni dave belajile ka kunjini ala norodi gladi o fo ali akudi be alakira debe tara alefe fogati alakira banginima kira keme sabantan sabab bela jele kumina ale ziara dia dungodo bina alefu obi ziara ke obi kuma mi vo ale bami Allahu akbar ya fam obi tan kan vo alakira fogata si alakira banginima ko alakira bangido ale be sokono ala mu ke dave jinyana adama dela ala be samanga boy jeni alakira timine amba hawaw amba maryama amba sarata amba hajara uludi alakira timine anga musute haydara ay unana ni sanu baradawe kana ni warje baradawe kana ni aljina veruye kana alakira bismillah ka amba amnata ladunu ya ko ale beni jebe nyeben na anga mashi ala alakira sanuya anga jiyan musu shima ke odoni nunte Allahu akbar ala ko bunye ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira bi bang ala fe domina ala ma daven wore bang adama de écouter de fe on fen doye ka daven ka bi bangi fe nyina ma fara fenga ala ma foi bang ali fe mun bi toro ka bo fara ko na ma toro ala kira bang do sallallahu alaihi wasallam ala kira kilim pew ala ka dalfona anana jena kilim ala kira sigido kata ala ma dave jima sigi kata do ala kira kilim pew adama de écouter daveji ni mabo alakira ni bodo ni nyini ngara yala doji men kera dave man ni mabo do mina fo alakira bang tado dave ni mabo do anado dave ni mana odo alakira kelendo afala kelendo abala alakira di welela odo ko mahi ye jime mo mi nana tushili ke ka boy ka kafiriya tushi ka nan islamaya alakira bangdo a wolela de ko mahi bangina bi alakira bangido yahudiya ko futne yele belejele sarana alakira bangini noroy alakira bangdo ka noro tirebi to sana fa bushra alakira bangdo alamu ke debe na alakira Mustafa sallallahu alaihi wasallam ibado do ala ni be banginina okuma alakira Mustafa sallallahu alaihi wasallam alakira ka ko alakira ka ko danyoro tula ma shi alakira do ni ala yerete ko ma shi ala fana do ni alakira to la sheikh sani ko wasal Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmatur rabbaniyati ma shita madon ni alakira yerete sallallahu alaihi wasallam udla don la sayyidina abubakar ala mantuka ala mantufo de sayyidina abubakar nyinga ko yela ala yela don tamuye abubakar ne ka ko ala don chugudita ako araftu rabbi birabi ako ne madon ni madi ne madon ni madi ne ala don ni alakira de sallallahu alaihi wasallam okuma dave foiti ala don ibafo alakira dave foi ma alakanu ibafo alakira okuma onde alakira kanu boyi odi koso on manga na fuluta ka nyere kunta ngami alakira ka bangni niso jira na on muke on gara fitin wale alakira sallallahu alaihi wasallam ali alamana on zo dina ambu niso jake amana zo femi man so ja amu niso jake alakira ba dile o man na on niso jenu we ka ala wale man do amina mudike alakira amnata ba lagali katmamna alakira bangina ko atununa ale la sangani ale bangina na doron atununa ale la ko soni ale klobala manga do be ka bo ko ay la rushi meleke nay
ay kursi meleke nay aya jira jinawna aya jira adama deuna aya jira malaika wala ko dafe belajele ga kundigi bangina ay ta ko alkausra ko jula ko manga digara kuma mina ali alakira dali akala fa sallallahu alaihi wasallam o ni so jabi tamuka alakira tado sana yelela o ni so jafe alai anu bunye alai kila bewuli ado ka mina adama na fokata shitala fokata se nabila isama alai abekunu adu ka bedo sufula ka alakira kira beka imamu yi kida butiki do ba ku yorola ko alai rasulyani wara nabi sallallahu alaihi wasallam amma fa ala silla ko alai rasulyana alakira ko felala sallallahu alaihi wasallam o kuma gino be alakira kula nanda seruma ha fena fo amma o ka juguni nga adamadi kuma dodi be bela jelila ali chen ni ma sa folie ni ya fo dabe fara nga ni sa folie ba fo olila alaka wali bado pme o wali bain dondola no Sheikh Mansour Halaji aku annal haq Sheikh Mansour Halaji kuti ko ale de yitien ado ayo mi fo o Sheikh Mansour Halaji mine ka faga Allahu akbar o ya fa ni kuma inda man no fe sharati ko ya fa o le te fami do kana pese sa o ya fa kuma mina akaniga joli ko annal haq Allahu akbar o yoro masika wala waliudo na kofe o ko an ka ne de chen anal haq waliu se kesigira ka kumaka o ko ubu mina ku fa ko Sheikh Mansour Halaji afa do mi ka kuma dafa ko ne afo Allahu akbar o la ja sebe kuma iba fo pobe chugumina Allahu akbar o ye waliu ke mina kuma mina ko sheria kanga fa a Sheikh Mansour Halaji tashifo akanga fa o ya mina kana sheria la kuma mina o bina fa ako aya donga arakan vla sel alay ni ne arakan vla sel alay ngena ni fali o ye sira dama arakan vla sel ay salam bla aya bolo do akuna ay alqadi ballaje min yere kundigi bay don ba bay ay sanu kulukutu do ba ko nyeni ndima kadi alama Allahu akbar ako honi mine kadi alama kuma ka soro kan fa alewo mine ko na ya sep mamina aka fon o ye fe mine ka jamalaje ko ka ta di fanda desebato do ma o ta sanu di desebato do ma sisa o kuma o nana ko sina kiga chisira ko ya di jinma ko nya di fanda do ma o kuma ko wa ko sisa e bi fa ay alkadi ta tiga ma ko ambe bi fa di nyon sisa njena ni fa le menene e bi fa alkadi ko chugodi ne ko anal haqu ne ala ne chen ko e mine fa ne fe ne makega di alama ne ma fe adi mi ma ko jeni era fara ala kasade o kuma ambe bi fa ale labla lawdu o kuma chew imana se kuma yi kuma ni ma se kuma yi ni ya fo bi ne ku o kuma ala don o kuma se o ti soro fiu fi ka hakika doni tigu di nyini ka tugu ala kira somogo la walma ika tugu ala kira somogo no tugu bawla nu ye chew ye nu ye tarekatu nu ye kolosi tigu ye olu di ki se o se oro nuna nu te o ti soro sharia donna Allahu o kuma na ni ya jetimine hakika kolosi tigu uludi be ala kira don sallallahu alaihi wasallam parce que uludi be sol ala kira ka uludi be ala e kosuma mi bo uludi bu ke fo ala kira nso jafe fo ala kira ba yere jiru la de parce que na ala kira bikina fo de na fa be ke chugumina Allahu akbar fo tu se mama ni solta ala kira ka o kuma na amna walanda ndoya absega nya kram go woro bina kuma mai dakilina ala kira kodo sallallahu alaihi wasallam na wamba anda ajafe femi mbeti sega fo ma seku bedo o kuma na ambe miladi kamindi ambe foli bila ka ta mal islam bela jelema ka nga islam ko nyama bafo bi
ala ye min kɛrɛnkɛrɛn k'o sigi an kunna diinɛ ɲɛmaa la bi n'o ye Seydi Usman Sharif Madan Haidara ye an b'a fo k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn a bɛ dɔyɔrɔ ni cɛsiri min na a si n'a kɛnɛya ala k'o da an n'a ma a barika n'a nafa ala k'o di an n'a ma ya rabbi ala ka an yɛrɛw kɛ kɔmaa ɲumanw ye k'a labato k'a ladege ka sɔn a ka kumakanw ma o de bɛ ko ja ko koto ɲɔgɔn da la k'o de bɛ karabugu si caya n'i y'a mɛn ɲɛmaa ɲuman kɔmaa ɲumanw de b'a kɛ ɲɛmaa ɲuman ye ni kɔmaw ɲɛna ɲɛmaa bɛ ɲɛ o nka ni kɔmaw tiɲɛna ɲɛmaa se ka ɲɛ fiyewu o tuma kɔmaa ɲuman o de bɛ ɲɛmaa kɛ ɲɛmaa ɲuman ye parce que hali ni ɲɛmaa ɲɛna n'ale ko a b'a tile ni kɔmaw ma ɲɛ o b'a tiɲɛ nka ni kɔmaw ɲɛna olu b'a dilan n'a ko a bɛ tiɲɛ olu b'a dilan o de la alakira ka Sidina Abu Umar o b'a lagale k'a sigilen khalifaya la a yɛlɛtɔ mini barika a bɛna kutuba kɛ ko a y'i jigi janga k'i janga mu dɔɔni ko sahaba dɔ ko a ma Umar n ye kale n'i janga mu nin kɔfɛ n bɛ bamuru kɛ k'i kunkolo tigɛ o tuma e bilalen alakira place la e bɛna kusamandiya dɔ ta k'i bɛna i yɛrɛ y'a da k'i bɛ alakira place la wa o ye nin fɔ a ye yɛlɛma k'o filɛ a ko n'i ta n'i kɛ n ka conseiller ye ni ville la e bɛ se ka ne tile o tuma na ala ka an ka jamana in basuma ala ka an bɛɛ kilima ala ka hɛrɛ bila jamana in kɔnɔ an b'a dɔn jamana in bɛna bɛn ka jamana in basigi parce que dugawu min bɛ kɛ jamana in ye ani nin mawuludu ko min daminɛnen filɛ nin ye kuma min bɛ fɔ nin mawuludu kɛnɛ in kan walahi ala b'o minɛ mawuludu bɛ fɛn min ye jamana kɔnɔ n'an b'a sidɔn walahi an tɛ t'o kɔ a la Sheikh Junaid Baghdadi ko ni ala kun y'a k'ale Sheikh Junaid Baghdadi bolo misli Uhud jabali ɲɔgɔnna sanu bilen k'ale kun b'a bɛɛ ta k'a don alakira ka mawuludu dafɛ sallallahu alaihi wasallam misli Uhud jabali kulu ɲɔgɔnna ko ni ala kun y'u k'ale Sheikh Junaid Baghdadi bolo sanu bilen la k'ale kun b'a bɛɛ ta k'a don alakira ka mawuludu dafɛ parce que a b'a dɔn nafa min b'a la o ko masakɛ dɔ kun kɛra ye nka silamɛ kun tɛ maa ladiri kun tɛ a ka jamana mara ɲaamina a bolo nka masakɛ in mawuludu min fɛti bɛ kɛ a ka jamana kɔnɔ o tun b'a nisɔndiya fo ka se a dan na fɛti ya dɔ masa dɔw bɛ hali ni silamɛw tɛ ni jamana bɛ mouvement ni fɛti kɛ a ka di dɔw ni ye i b'a fɔ o foyi moyen kun bɛ k'o financer cogo min na silamɛw ka mouvement k'a sɔrɔ a yɛrɛ kun tɛ a mɔgɔ ye masakɛ in kun tɛ silamɛ ye mais silamɛw bɛ nisɔndiya ni ɲɔgɔn kunbɛn min k'a ka jamana kɔnɔ o kun ka di a ye alakira ka mawuludu la sallallahu alaihi wasallam ni mawuludu kun sera a bɛ jamana labila silamɛw ye a yɛrɛ seko ye fɛn o fɛn ye a kun b'o kɛ nka arabu masakɛw yaala ka di olu ye kosɛbɛ o bɛ to ka bɔ ka yaala k'u sena yaala u ka tamaro forow kɔnɔ bon ale fadenkɛ min bɛ yen ja o bɛ ale juguyala place nɔfɛ nin don in ale bɛ ka yaala a ka tamaro foro kɔnɔ fadenkɛ in ye biɲɛ sɛnɛ ta ka taa nɔfɛ a sera a ma min ka mɔgɔ tɛ yen nka a ko yala sisan ne bɛna jeni bɛ se ka e kisi ne ka biɲɛ in sɔgɔli ma bi fo se k'i kisi bon cɛ tɛ ko wɛrɛ dɔn a ko alakira ka mawuludu de bɛ se ka ne kisi i ka biɲɛ sɔgɔli ma a ye alakira tɔgɔ min fɔ fadenkɛ in yɛlɛla dɔrɔn biɲɛ tilala a la ka bin ale ye biɲɛ ta ale ko den nin bɛ se ka ne kisi e ka fadenkɛ ma ale ko den nin bɛ se ka ne kisi e ka sɔgɔli ma ne k'e sɔgɔma fadenkɛ ko i ye fɛn min fɔ o hinɛ de bɛ se k'i kisi ne kisi i ka sɔgɔli ma o kuma a y'a to yen a ye fadenkɛ in to yen mawuludu min dara o kɔfɛ a yɛrɛ taara mawuludu kɛnɛ kan ka nafa bɔ a y'i sigi kuma min bɛ fɔ k'a lamɛn a yɛrɛ limaniɲana ka fara mawuludukɛlaw k'a ka jamana basigi k'a ka jamana sabati k'a ka jamana kɛ jamana tilennen ye a fatura a ka masaya n'a ka hɛrɛ kɔnɔ
o kuma na an bɛ min fɔ an ka fangaw ye u k'u fara dɔnnibaw kan u ka yɔrɔ fɛrɛlenw d'u ma u ka gɛrɛ u la mawuluduko la u ka sécurité dilan ka ɲɛ ka kisi juguw tɔɔrɔ ma u ka jamana labila mawulududenw ye an ka dunan minnu bɔ diɲɛ fan fɛ u ka n'u sen ka papier kow la u ka n'u sen ka bolimafɛnkow la u ka sira d'u ma k'u bonya k'u nisɔndiya ni alakira hakɛ ye n'u kɛra ala bɛ jamana in basigi k'a bila alakira ka tanga kɔnɔna na fura foyi t'a la foyi tɛ se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ bi ni alakira ka mawuludu labatoli ni a kɛbaaw labatoli n'u dɛmɛ tɛ wa akhiri da'wana أن الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين كعلى تنو كعلى بركة كعلى ولي مندو ala min sɔnna k'an bɔ sango mawuludu kalo la ka na anw sigi nin kɛnɛ in kan ka tila ka nin jamakulu hɛrɛma kanu ne nin kɛnɛ in ye nin jama in kan ka ala fo ala sɔnna ka kanu ni kadɔbu ni ka minnu fana ye olu kan ka ala fo ala sɔnna ka kanu ni maliyɛn minnu fana ye olu kan ka ala fo ka ala barika da ka ala waleɲuman dɔn sango ni ɲinan cɛ ma caman se kuru la nka ala ye anw kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kɛ nin kɛnɛ ye anw bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn o kɔfɛ an b'o tanga kelen ɲini ka bɔ ala tala yɔrɔ la ka bɔ sitanɛ dangatɔ tɔɔrɔ ma ala min y'a kɛ farala kɛrɛfɛ ye o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ an ka muhamadu ka sɔlɔlahu alaihi wasallam an b'o min ka mawuludu kalo la nin ye ale min ko ka di ala ye ka tɛmɛ a ka dalifɛn bɛɛ kan o de kama ala ko lawla kama khalaqtul akhlaqa a ko muhamadu ni e kun tɛ n kun tɛ foyi kɛ ni e kun tɛ n kun tɛ foyi kɛ donc fɛn bɛɛ kɛra muhamadu de kama an ka kuma ka dɔgɔ nin kɛnɛ in kan ka da ka sirifu kɔnɔ an ye sabu ni yɔrɔ datugura ni nana k'i bɛna don ni tile t'i bolo i don man di ni sirifu kɔni ye kuma na i ta bɛ kɛ karamɔgɔw de y'i bila i ka kuma diyagoya ye an dala mali ye o de bɛ an bila dakurunya fila fɔli la sinon a kuma na ne hakili la foyi t'a kɔfɛ min b'a kɔfɛ fo n'i bana tiɲɛna o dɔrɔn de b'a kɔfɛ sinon foyi tɛ an ka sirife ka kuma kɔfɛ a ye min fɔ kirako la maa si tɛ yen k'i bɛ se ka kira ka ko fo ka s'a da la dan tɛ fɛn min na ala yɛrɛ de bɛ kira ka ko dan dɔn ala yɛrɛ de bɛ kira ka ko dan dɔn a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye e bɛ miiri fɛn o fɛn na dugukolo sanfɛ ala ka dali la kira ni de fɔlɔfɔlɔ dara ala fɛ dalifɛn bɛɛ ye i bɛ miiri fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ ala baara fɔlɔfɔlɔ min daminɛ o ye kira ni de dali ye o dalen kɔfɛ kira ni na ale ala yɛrɛ dɔrɔn de tun b'a fɔ a yɛrɛ ma la ilaha illa ana o y'a sɔrɔ foyi foyi tɛ yen fɔlɔ foyi foyi tun tɛ yen dugukolo sanfɛ a sɔrɔla ka kira ni da o kɔfɛ kira fana ni b'a fɔ la ilaha illa anta u ye san 40,000 ko cogo modèle la ten o t'an ka diɲɛ san 40,000 ye dɛ o kɔfɛ a sɔrɔla ka jibirila ni da o kɔfɛ jibirila ni fana tun b'a fana fɔ la ilaha illa huwa o la ilaha saba de bɛ kuranɛ kɔnɔ o la kira ko a tɛ se ka fɔ k'i b'a s'a dan na a kanu b'i yɔrɔ la cogo min na i b'a fɔ ten de wa ala yɛrɛ fana b'i minɛ n'o fana de ye nka n kɔni b'o f'i ɲɛna ala ta y'a ka alijinɛ ye i ti don o la fiyewu fo k'a sɔrɔ kira kanu dɔ b'i dusukolo la i ti don ala kɔni ka alijinɛ na fiyewu n'o tɛ i kɛra a fɛ o i ma k'a fɛ o i ti don ala n'o tɛ
an karamɔgɔkɛ bɔra k'a fɔ mawulidu ko sɔsɔli b'a la dɔw ko k'a bi bɛn dɔw ko a ti bɛn ne bolo sɔsɔli t'a la ni mɔgɔ minnu ye sɔsɔli kɛ tubabu bilenya na a jɛya la a fiɲɛ la min ko ko a ka bilen o ta de ye nkalon ye tubabu ka bilen siga b'o la wa n'i ye sɔsɔli kɛtɔ o la don min yɛrɛ ko a ka bilen dɛ nkalon de b'o bolo ala ye fɛn fila de da jahanɛmɛ ni alijinɛ don a ko n bɛ nin fa n bɛ nin fana fa kira ɲin dun tɛ don jahanɛmɛ na fo dɔw ka kɛ kira jugu de ye olu ka taa don jahanɛmɛ na diyagoya t'o ye wa n'olu ma don jahanɛmɛ na a bɛ kɛ cogo di donc diyagoya ala kalenkan de don a bɛ kɛ de fo kira jugu ka sɔrɔ de olu k'a fɔ ko mabuludu ko tɛ cɛ ye olu k'a fɔ ko kira bonya ko tɛ cɛ ye olu k'a fɔ ko maaba ko tɛ cɛ ye sinon walahi u yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔw man kan hali n'i ye mɔgɔw sigi to kunna dɔ ka dunta ka ca dɔ ta ye ni dɔ ta dun dɔ tɛ wuli o ye to kunna n'a ye kuma tɛ ka taa se ko wɛrɛ ma mɔgɔw man kan dɛ mɔgɔ min ko mɔgɔw bɛɛ ka kan a tɛ fɛn kalama di donc kira ko an tɛ se k'o fɔ k'o jɛnya an karamɔgɔkɛ ani an ka sirifikɛ ale tilal'o la donc toujours an bɛ foli kɛ jama in na yanni an ka foli kɛ n b'o de fɔ kuma bɛɛ n'i ye sanu tɔmɔ bili sanfɛ kana bili sanfɛla fo dɛ a bɔgɔ bɔra yɔrɔ dɔ la ka bili sanfɛla sɔrɔ k'an sigi nin kɛnɛ in kan sababu ɲuman dɔ de y'a kɛ n'o ye Mahama Famanta ye kɛnɛ min filɛ nin ye ala ko kɛnɛ don ala ko kɛnɛ tɛ fili la dɛ wa ala yɛrɛ de b'a ka kɛnɛ kan n'i ye kɛnɛ sigi ala kama ala yɛrɛ de bɛ kɛnɛ kan mɔgɔw bɛ nin kɛnɛ in kan wallahi n'i ye miliyari d'olu ma k'o kanu nɔfɛ o tɛ na ngo ala jɔnw bɛ yan ka se ka nin ala jɔn ninnu fara ɲɔgɔn kan k'olu ɲɛdaw kɛ kelen su in na maa min sera k'o kɛ o kan ka fo dɛ o kan ka fo dɛ donc an ka foli bɛ Mahama ye a sera ka nin baara min kɛ hali minnu tɛ quartier fɛ u bɛ nafa sɔrɔ nin na su in na hali minnu tɛ Mahama yɛrɛ fɛ u bɛ nafa sɔrɔ la su in na donc o la maa min bɛ yen n'a de bɛ nafa ɲɛ a jugu ye Mahama de don ka nafa ɲɛ jugu ye dɛ Mahama de don n ka sira tɛ wulukɛla la i ka nabɔnbaliya don dɛ sinon i ka sira bɛ k'a la donc nin bɛna hɛrɛ min di quartier in mɔ bi nin bɛna hɛrɛ min di jamana in mɔ bi ala de y'a dɔn b'a ye wallahi ɲɛdaw bɛ yan n'i ɲɛ jɔr'o la ala tɛ sɔn k'i don jahanɛmɛ na bilen parce que ɲɛdaw de nana ala yɛrɛ kama olu tɛ se ka ɲɔgɔn ye ko ala ka tila ka t'olu don jahanɛmɛ na kungo fila tɛ yan an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka hɛrɛw jidi ya rabbi ala ka hɛrɛw jidi an b'a ɲini ala fɛ sigi ɲɛ ala k'a sabati ya rabbi ala k'a sabati ala ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya an ma ala ka laharata nɔgɔya an ma ya rabbi mawludi in caman ya rabbi ala k'a nɔgɔya an ma ya rabbi ala k'a nɔgɔya an ma mago o mago banna an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'a bɛɛ dilan ya rabbi ala k'a bɛɛ dilan ala k'o kɛ kira munya kama sɔli ala rasuli wassalamu alaikum warahmatullahi marhaban layi folikan mun bɛ n bolo ka ɲɛsin an ka Seku ba ma Seku Mahama alhamdulillah dantala masɛbɛ don ala ka walijuba don jɛturaba don waliman dɔ de bɛ ka sa ma a bɛ baara mun na a bɛ cɛsiri mun na an bɛ ala deli ala ka sijan d'a ma ala ka sijan d'a ma ala ka sijan d'a ma baara in ala ka fanga d'a ma an n'a bɛɛ lajɛlen inshallah o kɔfɛ an b'an ka sherifi kɛ n'o ye Sheikh Usman Madani Haidara ana ka cɛsiri diinɛ jɛtɔrɔba an b'a fɔ inshallah nin kun ye an ye Alhaji Mahama Famanta Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la a ka zawiya kɔnɔna na laada dɔ a fɛ a bɛ san caman bɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun kalandenw bɛ fara ɲɔgɔn kan zawiya kɔnɔ ka duwawu kalanba kɛ min ni maaw bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ ka na bɛn n'a ye o la an b'a ɲini ala fɛ ya rabi duwawu minnu n'a bɛ ka kɛ ala k'o minɛ jamana ye ka basigi ni bɛn sabati jamana kɔnɔna na ka hinɛ an ka furew la k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn nin sanga in na aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tinya wilila ngalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega